kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. bi ye tarata ye desanburu kalo tile 4 san 2018 kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ye a ɲɛɲinini de ka lase aw ma o ye anw ka ca ye a lasɔrɔli aw fɛ u na kɛ nisɔndiya ye aw bolo arajo bɛnkan lamɛnjɛkulu malizoom.net filɛbaw donbaro waati sera kunnafoni bakurubaw filɛ. Ministre de l'économie et des finances kunungo a ye bolonɔ bila kɛ a bɛ juruta kofɔ min ni a bɛ ɲɛsin sira kunbɛn caman o dilanni ma n'an ko ma échangeur ani jiwolonkɔtɔ siraw fo ka taa se sira cɛbɔw ma Sikaso ale kɔnɔna na. Banque Ouest Africaine pour le développement dɛmɛniɲɔgɔnya ale bɛna o waleya. Maison de la presse ale ye bisimilali kɛ kunungo a bɛ ɲɔgɔnna jɛrɛ kofɔ maa minnu bɛ n'olu ye kunnafoni dilaw ye u ka dusumakasaya ka dankɛnɛmaya ka ɲɛsin lajaba min n'o tara ka ɲɛsin donbaro ɲinina dɔ ma n'u k'a ma ko Elhaji Amidu Ture alamisadonya tɛmɛlen n'ale ye kunnafoni di sira waleyaba ye n'u k'a ma ko malimedia.com sunuladon jɛkulu syndicat de l'éducation minnu y'u bolonɔ bila octobre kalo tile 15 san 2016 o lahalaya la u ye ɲɛbila baarabila sɛbɛn u ye o ladon minisiri ɲɛkɔrɔ n'o bɛ baara minisiri a bɛ o kofɔ donbaro la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na aw ni ce maraka fama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan ministre de l'économie et des finances kunungo a ye bolonɔ bila sɛbɛn kɛ a bɛ juruta kofɔ ka ɲɛsin baarabolo waleyali ma n'o ye sira kunbɛn o dilanni ye n'u ko ma échangeur ani jiboli sira walankata fo ka taa se siraw cɛbɔli ma Sikaso dugu kɔnɔna na. Banque Ouest Africaine pour le développement ale bɛna dɛmɛniɲɔgɔnya ko o waleya a tɔrɔmɔɲɔbɔ CFA wari a miliyari 25 baɲɛngo a bɛna tali kɛ o de la. Banque Ouest Africaine de développement BOAD o ɲɛma ale ko nin baarabolo min filɛ nin ye Sikasokaw fɛ yen a bɛna to Sikaso ni kɔnɔwari olu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ten ɲɛtugu ka yɛlɛ kɔnɔna na Zegua ale siraba fɛ a ko nin baarabolo in a bɛ bila minan kɔnɔ n'o ye jamana fangamarabaaw olu ye wulikajɔ min kɛ yaasa sirabaw bɛ se ka waabɔ fɛn min ye mamɔgɔnya siraw ye olu dilanniw ka teliya joona joona. donbaro ɲininaw olu dagayɔrɔ maison de la presse a ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila kunungo a tun bɛ laseliko fɔ ka ɲɛsin jamakulu ma fɛn min ka dun ka fɔ diɲɛma ba malibadenw u bɛ se ka bɔ lahalaya kalama cogo min na n'o ye kunnafonidilaw olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ u ka dusumakasaya ka dankɛnɛmaya lajaba min n'a tara ka ɲɛsin u donbaro ɲini ɲɔgɔn dɔ ma n'o ye Elhaji Amidu Ture ye a kɛra alamisa su nin ye donbaro ɲinina ye n'ale bɛ fasiri sira kɔnɔna na n'o bɛ bɔlɔlɔ kan n'u ko ma ko malimedia.com nin kɛra Mali wolomasiri taaba ɲɛmaa dɔ de fɛ dɛ ka lajaba k'o ta ka ɲɛsin ma k'a sababu kɛ ko a ye fasiri kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'an ko ma Facebook k'a jira k'a fɔ ko wari dɔ tununa commission vérité justice et réconciliation o kɔnɔna na ko fɛn min ye wolomasiri taaba ɲɛmaa in ye k'o bɛ dɔ ɲɛdɔn o ko la kosɛbɛ o dama fɔli cakɛbara bɔlɔlɔ foroba barokɛyɔrɔ sanfɛ n'an ko ma Facebook a de taara ka taa lajaba mun yɛrɛ ni lakale cogo t'a la n'an tɛna lakale ka taa o de ta ka ɲɛsin an donbaro ɲini ɲɔgɔn ma donbaro ɲini ɲɔgɔn de ko sa ni nin jara a bɛ dafa fila o tuma na a tɛna dafa fila k'a sababu kɛ u ka wulikajɔ u t'a dabila fɔ ko ka bɔ a la. Sunuladon jɛkulu syndicat de l'éducation minnu ye bolonɔbila kɛ octobre kalo tile 15 san 2016 sɛbɛn na u ye baarabila ɲɛbila sɛbɛn u ye o ladon minisiri ɲɛkɔrɔ n'o ɲɛsin bɛ baara ko ma ani forobaca ani jamana cakɛbolobaw olu ni ɲɔgɔn cɛ lahalayaw n'u ko ma ministre du travail fonction publique chargé des relations avec les institutions u ko nin baarabila in n'u ko k'u b'a waleya a bɛ taa tile 3 baɲango la wa fɛn min ka dɔn k'a fɔ u na tɛgɛ sigi fɛn min ye kalandenw olu ka ɲɔgɔndan sɛbɛnw kan o jaabiw olu tɛna sɔrɔ cogo si la ɲɔgɔndan jaabiw olu ka bɔ k'u n'a daminɛ décembre kalo tile 19 nata de ka taa kuncɛ décembre kalo tile 21 na u ko olu tɛ dɔwɛrɛ kɔ dɛ u ka baara ɲali siraw o fɛɛrɛw de ka d'u ma yaasa u ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na. diɲɛ tɔnba
n'an ko ma Organisation des Nations Unies bakuruba fɔla ONU ale ye jalaki a ye o tigɛkɔni sin kunungo k'a jira k'a fɔ kulusi jalala bingani minnu n'olu kɛra waati furancɛ tɛmɛlen ninnu na muso 150 kan ani bogotiginiw n'o kɛra Sudan du Sud marifatigi bugunatigɛ dɔnbali olu fɛ ko a kɛra dusukasi koba ye ko wa ko wolomasiri taaba dɔw k'olu de ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ k'u na ɲangili siraw ta ɲɛsin nin kɛbaa ninnu ma. Secrétaire général Antonio Guterres Nations Unies tɔgɔla ONU ale ko nin kɔni nin bingani ma ɲa dɛ kulusi jalala kulon o bingani siraw k'olu ta ɲɛsin musow ma nin cogoya in na Sudan du Sud kɔnɔna na a ko dusukasi ko dan don diɲɛma kana sɔn nin n'a ɲɔgɔnnaw ninnu ka kɛ diɲɛ kɔnɔ bilen k'u na wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa dan bɛ se ka sigi nin n'a ɲɔgɔnnaw la cogo min na. A ko tile 12 min tɛmɛra a kɛra o de furancɛ kɔnɔna na koyi muso 150 ani musomanninw olu de ye nin lajaba in sɔrɔ tantɔ Bintu Sudan du Sud ale kɔnɔna na. Wolomasiri taba ma 4 ani banbaganci ma 14 n'o ye rebelu ye olu fara République démocratique du Congo o kaɲakaɲan fan fɛ a kɛra mugu ci wolomasiri tabaw jamana tɔgɔla RDC ani banbaganci kulu n'o ye milisiw ye olu ni ɲɔgɔn cɛ wa o banbaganci kulu ninnu olu bɛ munumunu maa min ka mara kɔnɔ yɛrɛ u ko k'o ye fɛn min ka dɔn ka fɔ wolomasiri taba ɲɛmaa kɔrɔ dɔ de ye jamana wolomasiri taba olu cɛla RDC o kɔnɔna na mun n'ale murutira k'a ka banbaganciyaw k'olu ɲɛsin jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ma kunungo wolomasiri taba olu ka kunnafoni disiraw ye nin danginɛmaya. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam Fimani kale to suya kɔlɛ la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen radio kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ye a lasɔrɔli aw fɛ o na kɛ nisɔndiya ye aw bolo wa ɲinini k'a lase aw ma o ye anw ka baara ye an b'o kɛ ni nisɔndiya ye. N'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ cakɛbaara bɔlɔlɔ kunnafoni disira don www.malizoom.net maraka faama ka journal Bambara a ka laselibaw a ka kunnafoni jatara tɔw an n'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen mun tora ne o ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye a k'an bɛn sini ni Ala subahana wa taala n'a sɔnna a ma dɛ. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.